anga foli ban la mebagaw bela jelenye ye nyege nye tani wolon flan tala gusikanye Bamako ana lamini na tala nye tani saba gusikanye ni Washington DC abebe wa Afrika kuna funi turukala udi kanka la me ka bove wa suba konnana Kadiatou Traoré anga bi kuna funi kuma baw olubna boli nununde kan l'Amérique jamana ye kangar gelen gosi Burkina fanga d'Afrique la fanga tigu kurawye risi jamana ka kenyere ye lakana sorda sikulu Wagner ka barake nyonya la amena detail di awma a tableau kan nan klalo la colonel Assimi Goïta Mali fanga français fanga kuntigi aleni risi jamana kuntigi Vladimir Poutine ye kuma barani masala ke munde bora o masala konnala amena olufene la seluke awye kunungo tarata la binkera car sabaka route nationale 15 kan paru songo bia kata bayangara marala aywa ayirala ka foko mo do wolokiwa bandi nunu fe ani katla ka chama fene jogi amino lu fene lakaludi awma nunu de bina fara anga la selikela u ka jemu kan tomolo ka dunia konnana ani Mali jamana konnana ka wala wala awye 600 Mali kura keneka anga nyanza na me ka sinkana kofe nyanza kasenko kura ka foli la sin ala me bagaw bela jelema ka pawena ka bismillah Mali kura jemu kan kene kan ka bo studio worona konna la be wasoba la Washington DC bi araba dunya ina octobre kalo kle duru samba fla ani mugani fla la katemenanga kuna fununye kunungo tarata la octobre kalo kle nani banyangara marala route nationale 15 kan kajigin kata paru songo bia fanfela la ayirala ka foko binkera mogota kar sabaka bandi ou fait tiens marfatigi munu makula don fieu aywa a senfe ko mo chama jogina katla ka mo do fene wuliku ubulu katanu yi tijanu yi dragu ale vi wa bamaraka kuna funi dilay ka bo bayangara ale bi ala seluke anye anga ka kuma kauname kunungo trata octobre kalo tlinani samba fla ale mugani fla dangar wale ko ne kera ko kuraye siraba namba wulo ko RN15 bajangara ale ni banka siche ika donc k'a fɔ kar saba ulu kun la bankas kun dalen bɛ Bamako de kan waati min na u selen paru ale ni sɔngɔ biya cɛ babilenba tiɲɛnen yɔrɔ min na cɛ marifatigi dɔw kɔni bɔra tu kɔnɔ ni ka mugu wuli k'a ɲɛsin nin bolimafɛn ninnu ma u wajibiya k'u lajɔ u lajɔlen kɔfɛ u y'u wajibiya ka don n'u ye tu kɔnɔna na ni ka tununu ye Bajangara gouverneur kɔni kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa faamaw ka pankurun ka la foma bisegin bonyonko kunafonu ya yira ka Mali finitiglakaw ke ante fanga nyemo ye masala ke kuma baranuna aywa ku Putin ye a 70 ya colonel Goïta ye ka foko Ursula Angrew munumbe ubulu no ko mi ne sendalendo achilu kan ka sababu ke ka foko ube guerre mina Ukraine jamana kan ne nye deme baka jekulu ye isenda uka fen labolika alatemeluka awako ba bulu no kabina ulu blakata di Mali mogoma Mariam Traoré ale ba lakalike anya angalame Kremlin bataki do labo bataki min kono adasira Rusila jamana ka sumantoni ba kemesaba min balanendo uka jamana konna la kabri gerente bina uka jamana kan Rusila jamana ni Ukraine jamana ka kele koson ka suman kise nunu bela jelembe na labla falaki kata jinya jamana toka uyeni kunafoni lase kasoro uma kunafoni ya jonjon redi Mali jamana nyemogo koni ye fuli krengereninke uka tudor bololo sanfe bara nyogo ansira munu dunindo Mali ni Rusi jamana che fanfla be ka ganye la nabi wuli ko ganya min sigilendo nyogon buyaka septembre kalo wati Rusuka jamana tigi tunya la jeya ka fo ko ni suman ko fole munu balanendo nazarala kele ya tomba Union Européenne oluka poruka ko alini o ya soro benkantu duna Rusi jamana ani Kiev che wala saka seka ni suman kise nunu labo Ukraine jamana kono uka bajalan ka min bi wele ko mer noire ka fara gerente wulili kan ka bo Rusi jamana ka suman kise uka Rusila jamana tigi Vladimir Putin tunye jalaki bi nazarala kele ya tomba Union Européenne kan ku ba fe ku ban ka ni suman kise nunu labla munu be uka poru kono ko ni Moscow ya la ngini ka ba fe ko ka iboloda ni suman ko fole nununka wa ka suman nunun bela jelen tumena labla de kata jamana ukan jamana munun be yiriwali kono ni watina Kremlenga fola Rusi jamana nyemogo ani Malidenw jera kunu trata kuka haklinaw kla ɲɔgɔn fɛ no de ka fɔ ko ka dɔ fara Rusi jamana ni Mali cɛ teriya siraw kan dɔ bɛ tali kɛ lakana ko kan walasa ka se ka jatigɛ wale kɛbagaw ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ kabri Mali finitigiw ye fanga ta Mali jamana sera ka kɛlɛkɛminɛ caman de sɔrɔ ka bɔ Rusi jamana yɔrɔ Mali jamana finitigiw ye min yira i n'a fɔ Rusi jamana ye yirali kɛlɛ
kɛla de nanzarala jamanaw fɛnɛ y'a sɛbɛntiya ko ni degeli baara minnu bɛ ka kɛ Rusila jamana ka kɛn yɛrɛ ye kɛlɛbolo dɔ fɛ n'o ye Wagner ye min bɛ jate i n'a fɔ kankɔrɔbɔli Mali finitigiw y'o galontigiya. Kuma ɲɔgɔnya laban min donna Rusila jamanatigi Vladimir Putin ani Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra nɛgɛjuru sira fɛ kɛra utukalo camancɛ la. Rusi jamana kelen kɔfɛ ka kɛlɛkɛ minɛn caman tun labila ka na Mali jamana kɔnɔ. Kunun tarata Vladimir Putin ani ka fara Colonel Assimi Goïta kan ka kuma ɲɔgɔnya sen fɛ nɛgɛjuru sira fɛ. Rusila jamanatigi Vladimir Putin ye wele bila Colonel Assimi Goïta ma k'a b'a fɛ a ka ye Rusi jamana ni farafina gunkana ka ɲɔgɔn ye ba kɛnɛ kan min ka kan ka kɛ tilema tile natɔ in na Saint Petersburg. L'Amérique jamana ale ye kangar gɛlɛn gosi Burkina jamana fanga dafirikɛlaw ye fanga bɛ minnu bolo ni waati in na u ka baarakɛ ɲɔgɔnya la ni Rusi jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rusiw ka sɔrɔdasi kɛnyɛrɛye kulu min n'a bɛ wele ko Wagner o fɛ ye. Kader Traoré VOA Bambara ka kunnafoni ladila ka bɔ Wagadugu ale bɛ kuma kan an ka kumakanw lamɛn. Burkina Faso ngo kama sɔrɔ fanga ɲɛma kɔrɔ bɛ ko dakiliɲɛra yaasa ka se ka olu ka fanga kura bila sen kan jamanadenw bɛ wuli ka jɔra ka to k'a fɔ ko olu bɛ fɛ ni fanga kura ɲɛma ninnu ka tigɛdi ɲɔgɔnma kɛ ni Rusilakanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛkɛjɛnkulu min tɔgɔ ko Wagner. Amérique jamanatigi ka dalaminɛ Vedan Patel ale ye kangara gbasi Burkina Faso lakaw ye ko u ka tigɛdi ɲɔgɔnma bɛɛ dabila ni groupe Wagner ye. Ni laseli ni bɔra tuma min na an ye lɔnnikɛla dɔ sɛgɛrɛ i n'a fɔ Burema Ouedraogo ale k'a ka hakilinata di an ma. Je crois que ce sont des gens de... Ne ka miiriyara nin ye sen dora ko dɔ ra min ti Américains ka sira ra. N bɛ se ka faamuyali kɛ ko Américains bɛ siranna Burkina Faso ɲɛmaaw kana gbɛrɛ cogo dɔ Rusilakanw kɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mercedes jɛnkulu min tɔgɔ ko groupe Wagner. Nka o bɛɛ n'a ta ka se ka to Américains kana u da don Burkina Faso ka politiki ko a n'a ka coopération ko ra i n'a fɔ olu de kan ka latigɛ ta k'a fɔ ko Burkina Faso ka tigɛ di jamana dɔ ma walima kana di dɔw ma ne fɛ o ye damatɛmɛ ko le ye. Effectivement à ce niveau-là. Jodone Ouedraogo ale ye san 20 kɛ Rusi jamana kan ka sɔrɔ ka yɛlɛma ka na Burkina Faso kɔnɔ ale fɛnɛ bɛ kolon politiki sirakow kan. Mais en réalité ne ka miiriyara Burkina Faso makoti dunan sira ka se ka n'a ka jamana lankɛnɛya a ko fɔlɔ min kan ka kɛ Burkina Faso denw fɛ o ye u ka lannaya la o yɛrɛ le kan ka se ka u ka jamana basigi. Burkina Faso denw makoɲa bɛ fɛn min na o ye bolimafɛn ɲɛnamaw le ye ani kɛlɛkɛminɛ ɲɛnamaw ye. Faso ka fanga kura ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré y'a fɔ a ka laseli fɔlɔ kɔnɔ ko ale ma dantigɛ ka bɔ a bɛna baara kɛ ni maa minnu ye a ko ale bɛna filɛ a makoɲa bɛ minnu na a bɛna se ka wele kan di olu le ma. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ka tɛmɛ ne ni hakilina kelen ye Alidu Ouedraogo ale fana ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bogojulaso ale ye Bogojulasokaw hakilinaw ta nin taabolo ninnu kan n'o ye Américains ka kangari gɛlɛn gosi ye furancɛ fanga min bɛ Burkina fanga dafirikɛla ninnu fanga bɛ minnu bolo sisan olu ka baarakɛɲɔgɔnya ani Wagner cɛ an k'a ka laselikanw lamɛn. Non, Russie yɛrɛ bɛ ni problème bibi na o ne y'a ye an ka dɔ ka compter an yɛrɛ lu kan. Pas ni problème ye yɔrɔ min na ni problème ti partenaire problème ye ni problème ye an yɛrɛ yɔrɔ cɛma parce que armée yɛrɛ bɛnnen tɛ ni armée tun bɛnnen don est-ce que on a besoin k'a fɔ k'an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ wele bɛ n'an dɛmɛ donc Russie ta partenaire moi je trouve que ce n'est pas la peine voilà armée yɛrɛ ka dɔ ka compter yɛrɛ kan fasodenw yɛrɛ kan an bɛɛ ye kelen o. Ni Russie b'an mako ɲɛ an bɛ traiter n'o ye an bɛ hɛrɛ de fɛ an ka dugu la o. Ni France ni Américains t'an mako ɲɛ an tɛ se ka traiter n'olu min b'an mako ɲɛ an bɛ traiter n'olu le parce que an b'a lɔn ko Russie bɛna an dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la. Bon ale ni t'olu ka ko ye an ta y'an ka dugu ye an b'a filɛ mɔgɔ min ka d'an ye an bɛ traiter n'olu le ye min bɛ se k'an dɛmɛ sinon olu bɛ bi ko la o ti n'o t'an dɛmɛ an bɛ mɔgɔ wɛrɛ le yala min bɛ se k'an dɛmɛ an bɛ taa n'o yɔrɔ f'an ye sinon olu ka sara t'a la an ta y'an ka jamana ye olu t'an commandé n'a yɔrɔ la o. Bon b'a mɛnɛ sɛbɛ o fana b'o ka intérêt le protéger kɛ pour que a ka se ka tugu Russie kɔni faut san caman f'i ka organiser le parce que i tɛ se ka bɔ France bolo dans une fraction de seconde i tɛ se c'est pas évident. Kumakan min tun bɛ fɛ k'a fɔ a ye ne tun bɛ ten pour que a kuma fɛ n tun bɛna hakili min d'a ma a ka conseil écouter mɔgɔ minnu b'a gɛrɛfɛ a ka kɔlɔsili kɛ o la kosɛbɛ i b'a ye depuis a yɛlɛla bɛɛ bɛ France ko la ko France ka taga a ka kɔlɔsili kɛ. Bon ne ka hakilinata tiɲɛ yɛrɛ la bon Burkina ka hɛrɛ bɛ min na an bɛ Ala dara olu la parce que an kɔni tɛ se ka baraka girin ka fɔ an bɛ bɔ an bɛ mɔgɔ minnu bolo an tɛ se ka baraka girin ka fɔ an bɛ bɔ o bolo ale ka gɛlɛn. Fɛn min y'a poussé a ye coup d'état nin kɛ a ka taa n'ale vision ye a kana mɔgɔ nin ka kuma lamɛn.
nin tɛmɛnen kɔfɛ n'i ko ko l'école karamɔgɔ i ko l'écoledenw de Mali ka l'école tali kɔfɛ dɔrɔn tile damadɔ ayiwa furuba kalanso karamɔgɔw olu ye murutili siraw minɛ k'a sɔrɔ jamana bɛ kan ka sefa nafolo miliyari 60 ɲɔgɔn na o de bɛ donna kalanko dafɛ Mali jamana kɔnɔna na awa hakaja u bɛ ka san o san u taabolo bɛ ta k'o bila kalan ta sira kan san o san problème kelen ni o de bɛna wuli k'i jɔ tuguni mun de bɛ kan k'o waliya Mariam Kuyate n'ale ye Wiwa Banbara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma don kɛrɛnkɛrɛnnen na bi n'o ye octobre kalo tile 5 ye n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen ye ka tasibila kɛ l'école karamɔgɔw ye an k'a ka laselikanw lamɛn. Bi ye école karamɔgɔw ka don ye diɲɛ fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Mali la san o san école ta waatiw école karamɔgɔw ni gouvernement tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ka da fɛn caman kan i n'a fɔ sarako u ka kalosa lajali wariw fo ka taa se kalankɛminɛw ma. Misali la ntɛnɛdon mun yɛrɛ kɛla école ta don ye foroba kalanso caman walamata a yɔrɔ kofɔlenw na. Ni dun ko kalanden karamɔgɔ de b'a la. O kama an y'an ka kuma galama tegun a karamɔgɔ damadɔ la. Minnu y'a yira k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ tɛ ka ta ba la Mali marabagaw fɛ. Sulemani De ale ye juriste ye karamɔgɔ fɛnɛ don sanfɛ kalanso la Bamako. Tiɲɛ don karamɔgɔya i bɛ da jɔnni de di denmisɛnninw ma i mana fɛn ɲini na nka i bɛ fɛn ni fitinin min sɔrɔ a ka se k'i labalo k'i furakɛ k'i ka danbe n'i ka hɔrɔnya to a nɔ na. Jamana gɛlɛya in donnen ani karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana yɛrɛ ye sariya sun de ta nka jamana sariya sun tacogo de man ɲa u ye sariyaw ta k'a fɔ a y'aw fara ka bɔ statut général la nka statut général mana hakɛ o hakɛ sɔrɔ an b'a hakɛ di aw ma article 39 y'o de ni hakɛ statut général ye hakɛ sɔrɔ 20% sɔrɔla ka fara a ka sara kan an yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ ko maa si tɛ sariya sanfɛ ni maa tɛ sariya sanfɛ a ka kan jamana marabaaw fana ka sariya bonya. Yakuba Koulibaly ale ye synergie des syndicats des enseignants signataires du 15 octobre ye. N'a sɔrɔla n'a fɔra de ko jamana bɛ degu kɔnɔ ko wariko bɛ jamana na ko mɛtiriw ka sabari o bɛ faamu mais wariko tɛ a yelen bɛ an b'a faamu dɔrɔn a yelen bɛ de dɔrɔn minnu bɛ sara traité dɔw de tɛ k'u ka baara kɛ a cogo la an b'a bila o minɛn de kɔnɔ. San 2020 maa 15 ani 300 minnu tala gouvernement fɛ walasa ka karamɔgɔ murutilew nɔyɔrɔ bila k'o de kɛla sababu ye ka kalanko tɔla nɔgɔ jamana kɔnɔ ka d'a kan ko karamɔgɔ sugu cayala Sulemani De. Ko volontaire o bɛ ta jamana foroba cakɛ la ka n'a fɔ k'a bɛna fonctionnaire nɔra bila a tɛ anw ka jamana sariya sun si kɔnɔ ni maa 15 u sinsinnen don sariya sun jumɛn kan. Dr Morike Dambele ale ye pédagogue ye école karamɔgɔ de don sanfɛ kalanso la Bamako. A ka fɔla ko walasa dɔ ka bɔ gɛlɛya la école karamɔgɔ ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛrɛ dɔw kan ka sigi sen kan. Trésorier PRB ni usomina k'a fɔ école karamɔgɔ bɛ ka ɲin sumusumu kɛ a bɛ se ka datugu ni a sɔrɔ école bɛ bilala ɲɛfɛ cogo min na an ka discours la n'a sɔrɔ ŋaniyaw la a bɛ bilala ɲɛfɛ o cogo la. École karamɔgɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini ye fɛn min ye bi o de ye jamana marabagaw k'u hakili to u ka hakɛw la ko sabula jamana ka ɲɛta k'o dɛnnen don denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman na an b'aw ladɔnniya fɛnɛni k'a fɔ ko san o san sefa wari miliyari 60 o de bɛ don gouvernement fɛ kalanko borofara la ministre dedew ka fɔ la kalanko ministre don Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Banbara.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni an segini kana nga studio kono tuguni kadu danga jemukan kunfilana kono nga sanu che amena la selifa yi ka fawena kaumbe malikura jemukan de kankala me ka bo studio worona konna la VOA Subala Washington DC a klube ka yatu trawere di kumakana ne munu be feka soko anga kunnafoni nuna sisa abse kan soro fiya turukala keme ani flaka bamako ana lamini fiya turukala bi kononton kan Abidjan ka ufe no fiya turukala keme ni fla ani naninka wagadugu ka ufe no tuka ufe no aban soro fiya turukala bi kononton tomi ani sabaka banyagara ka ufe ambe soro fiya turukala bi kononton ni saba antomi ani flaka na mo mi fene be fe kan soro anga bololo sra ufe anga bololo sra ba o www.voabambara.com walima aban soro anga page kan Facebook walima YouTube ani Instagram ka katemenanga kuna fununyi ayirala ka fo ko feminye Kiev no ye Ukraine jamana nyemo dugu faba konnai ana maraba ka kuma ye oluye la silike ka afo ko ubeka nga gagner soro ko kura Russie ka armée kan uka jamana koron fanfe la nuna o wati kelen konnana wa Kremlin fene no e risuye olu fene be la donya la ka fo ko Ukraine mara yoro munu nutunye aminana kwa bu ubulu ko lu bala ko ka olu soro tukuni ko kura Mohamed Touré alibe kuma anye aka anga ka la selika una me Karidon, Ukraine marabolo nyemgo mimbe Lugansk marala jamana koron fe no be Moscou ka fanga koro foka se bina o ya jira ko ayesen soro sisan akera fen la kodone Lugansk mara minani boli damnena sigida chama horonyara ka ban Russie sora subulo Sergei Gaday yo fo aka jabo do kono mimbla la Telegram ka fiensra fe ka soro amakuna funi were latiga akola trata don Ukraine tuya jira ka ban ko o yesen soro Kherson Sahelifan mara o worodugu yan fanfɛ ka sɔrɔ Kharkiv mara no be jamana worodugu yan kɔrɔnfɛla la be se ka kɛ sisan Ukraine ka fanga kɔrɔ o be sira dabɔ ka taa Lugansk ta fanfɛ n'o ye Moscou ka banbagaciw danfara jɛkulu ka fanga yɔrɔ ye kabini san 2014 kalo kelen sɔrasiw ka kotige baliya kɔfɛ ani Russie jamana ka sɔrasi 100 caman lajɛli laseli kɔfɛ Vladimir Putin y'a bolonɔ bila karidon sariya la min be tali kɛ Russie jamana kɔnɔ n'o latigɛra cogo labɛnnena jumadon mara 4 minnu bɔra Donetsk, Lugansk, Kherson ani Zaporizhzhia maraw la a ka kumalasela n'o ye Dmitry Peskov y'a jira ko ni mara nunu bena to Russie jamana ta ye bada wa ko Moscou bena dugukolo sɔrɔ ko kura min tununa ni teliyaba ye kalo kelen kɔnɔ o mara nunu bena minɛ ko kura a y'o hakili sigi a ka donna kunnafoni di senfɛ Putin tun ye kali kɛ ka tɛmɛ ka fɛn bɛɛ kɛ walasa ka yɔrɔ lafasa minnu be jamana kɔnɔ hali n'o yɔrɔ ye ka baara kɛ ni fiɲɛmugu jugu ye nucléaire marifaw ye o ye bagabagali ye min ma Ukraine ka finitigiw ka wulikajɔ walima tilebiyanfan jamanaw ka kɛlɛkɛ minɛw marifaw di dabila Russie sɔrasiw tun ye u ka finitigiw kɔdɔn lakodɔnniya tarata don hali n'a ma pereperelatigɛ k'u ka marabolo jayirali sɛbɛn n'o ye karitiw ye bɔ a bɛ minnu mara la olu b'a jira ko Moscou ye Kherson woroduguyanfan dɔ bɛɛ di ani ko a tun bɛ Oskil baji kɔrɔnfɛla bɛɛ lajɛlen to yen Kharkiv mara yɔrɔ laban min tun bɛ a bolo hali bi nka jamana minɛbagaw ka fama dɔ y'a jira ko Russie jamana ka bɔli Saheli yan fan fɛ o ye donatɛmɛ bɔ fan fɛrɛ ye wa ko jɛkulu kura min bɛ ɲɛfɛla la sisan cogoya la o bɛ kɛ sababu ye ka sɔrasiw lajɛ ani ka gosili kɛ Ukraine sɔrasiw la o ye ɲɛmɔgɔ dɔ Kirill Sremusov ka laseli ye ni Russie ka baarakɛ cɛkɛda Ria Novosti y'o sɛmantiya tile kelen ka kɔn o ɲɛ Ukraine jamanatigi n'o ye Volodymyr Zelensky tun ye ɲɛta fanga tanu k'a fɔ ko yɔrɔ 10 ni caman hɔrɔnyara nin dɔgɔkun dɔrɔn mara 4 kɔnɔ Moscou b'a fɔ k'u be u yɛrɛ ta aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la Côte d'Ivoire jamana baɲumankɛ dɔ farali ɲɔgɔn kan minnu be baliku kalan sira kan olu ye kalanbolo dɔ sigi sen kan Abidjan sugu fiyɛ musow ye bɔlɔlɔ siraw fɛ awa VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla Alain Amosi
ale sɛgɛsɛgɛli kɛ a kan ka laseliw kɛ a kan a bayɛlɛmali kɛra bamanankan na Mariam Traoré ani Modibo Dambele fɛ an ka lamɛn. Nin kɛra foroba kalanso dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Danono n'a filɛ nin ye Kogodi sigida la. Kunɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ kelen feerekɛlaw jagokɛlaw minnu bɛ sugu kɔnɔna la de caman bɛ bisimila an ka baliku kalan kɛnɛ kan min sigira Baɲumankɛ tɔn min bɛ wele ko Gatik ale fɛ. Sise Aminata ale bɛ yiridenw de feere Anono sugu kɔnɔ. Nin y'a san 2 de ye a bɛ ka baliku kalan kɛ. A ka dɛsɛ walasa ka se k'a denw dɛmɛ sokɔnɔ kalan na de kɛra sababu ye a y'a tɔgɔ sɛbɛn nin baliku kalan na. Nana yan problème bale kun bɛ na ne ni ya denmisɛnninw ni denmisɛnninw bɔra l'école la ka na n tun tɛ se ka o ya cahier filɛ. Première des choses mais quand den kun bɛ fitinin a tun bɛ taa l'école la n'a nana komi n b'a yela kalankɛla ninnu n'o denw nana o b'o ya papier minɛ o b'o ya saki minɛ ka to k'a kɔnɔyɔrɔ filɛ a ka di n ye mais n kun tɛ se. Baɲumankɛ tɔn Gatik ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri min kɛra sababu ye ka se ka baliku kalan baara ninnu bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ sira kan min application numérique bɛ tɛmɛ téléphone nɛgɛjuru siraw fɛ. A baara ninnu bɛɛ lajɛlen kunba dɔ ye walasa ka se ka dɛmɛ don maaw ma minnu ni olu ma se ka kalan sɔrɔ kalansow kɔnɔ u ka se ka baliku kalan kɛ a ɲɛma. Ka fara o fɛnɛ kan u bɛ se ka dɔnniya dɔ sɔrɔ min bɛ tali kɛ kɛnɛya ko balo cogoyaw musow ka hakɛw ani kɛnyɛrɛye baaraw kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ don u ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna la. Pour nous, c'est important que ces femmes-là sachent lire et écrire. An bolo nafaba de b'a la ninnu muso ninnu kɛ ka se ka kalanni kɛ ani ka sɛbɛnni kɛ munna u tɛ se ka jate kɛ u ka jago kɔnɔna la u kunkolo la ka d'a kan minɛ ɲɛnama t'u bolo bi an bɛ bɔlɔlɔ tile de la munna an t'u dɛmɛ u ka se ka telefɔniw baara kɛ ni o ye yaasa u ka se ka jate kɛ ani u mago bɛ fɛn fɛn la u ka se k'o kɛ n'u ka telefɔni ye yaasa o fɛnɛ ka se ka don baliku kalan bɔlɔlɔ hukumu kɔnɔna la o la. Leur insertion dans l'alphabétisation. Bi nema ta sera ka ɲɛtagaba de sɔrɔ a ka baaraw kɔnɔ ka sabu kɛ baliku kalan ye min bɛ ka kɛ telefɔni fɛ n'a bɛ wele ko numérique a nafaba de sera a ma sanni feere siraw fɛ a n'a ka clientw ani ka fara a ka yiriwali baara dɔw kan min bɛ tali kɛ jago sira fɛ o y'a to tiɲɛni barika ka dɔgɔya a kun a ka jagofɛnw na ani fɛnɛ ka se k'a ka fɛn feeretaw bɛɛ lajɛlen dɔn ni k'u faranfasiya. I bɛ taa doni san yanni i bɛ se a doni bɛ tunu puisque i bɛ doni bila ka na tɔgɔ t'a kan. Ni ka fangoro sira kan malhonnête dɔ bɛ fangoro tigɛ ka bɔ donc sisan an commencera ka na l'école la i bɛ taa n'i ya marqueur ye n'i taara ni marqueur i b'i tɔgɔ sɛbɛn ka ya fangoro sira kan donc bɛɛla min ka sɛbɛn lɔn hali n'a ma sɛbɛn lɔn n'a ka ye fangoro bɛ min na tɔgɔ i ya tɔgɔ bɛ min kan ale b'o ta ka na bila i ya place la donc sisan an y'a doni tunu man di tugun. Baɲumankɛ tɔn Gatik ye baara kuntagalajan dɔw de tɔnɔ ye min sigira sen ka UNESCO fɛ. Gatik y'a jira k'a fɔ k'a ka baara fanba dɔ ye ka dɛmɛ don musow ma baliku kalan na sugu kɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ Côte d'Ivoire jamana fan bɛɛ hali ka fara farafinna gunkana kan. Kabiri san 2017 n'o kɛra nin Baɲumankɛ tɔn ka baaraw daminɛ ye sera ka dɛmɛ don muso 3,000 ɲɔgɔn de ma min kɛra ladilikanw ani baaradegi sira fɛ Côte d'Ivoire jamana fan bɛɛ. Nous sommes tellement fiers de voir ces femmes-là aujourd'hui. Anw sewalen do kosɛbɛ ni muso ninnu na k'a ye k'a fɔ u bɛ se sɛbɛnni na bi u bɛ se kalanni na sɛbɛnni ni jate a bɛ an dusukun sewa kosɛbɛ bi an bɛ fɛ ka taga farafinna dugu bɛɛ la ka taga kalanbaliya k'o kɛlɛ ka d'a ka waleya mun don an kan ka se ka dankari a la. Qu'il faut réduire. Baliku kalan ye nin jɛkulu in ka baara fanba dɔw ye n'o bɛ jate jamana kɔnɔ yiriwali siraw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo san 2022 ka taa se san 2024 a kun de ye ko ka dɔ fara kalan dɔnniyaw kan ka taa jamanadenw fan fɛ o kama jɛkulu in kɛlen don ka mɔgɔ 200 ɲɔgɔn de sugandi minnu bɛɛ lajɛlen talen don walasa u ka se ka baliku kalan lacari san 3 kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye mɔgɔ 600 ye baliku kalannaw minnu bɛɛ lajɛlen bɛna wulikajɔw kɛ walasa ka se ka baliku kalan a n'a nafa ɲɛfɔ maakɔrɔ 10 ani 8 ɲɔgɔn ye n'o bɛna kɛ mɔgɔ 600 kalanni ye san o san ka daminɛ san 2012 la ka kuncɛ san 2024 na. Ni ye Korosimi Traoré ka bɔ Segu Kura Segu aw ye Malikura lamɛn ntɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 5 tɛmɛlen ni sanga 30 ye VOA Afrique kan. Zemblan. Ne te ke wele Zemblan. Ngona pmega termina de ko. Oh, Zemblan. Ibe kajadin doa. Ja. Kajadin sa dini. Fa cheka inta. Fa be kofe kare kono. Fugo ko badwa. Oh,
ne y'a ye piscine la bi cɛ Mali actualité yɛrɛ kɛra piscine ye sisan parce que funtɛni le bɛ ko courant tigɛra hali sɛbɛnnikɔrɔ bi fana mais u ma publicité kɛ télé la ka mɔgɔ dɔw labɔ télé la olu k'a fɔ télé la ko courant tigɛ in sera a dan na publicité la u ye mun fɔ mɔgɔ ye u m'a fɔ le ko bɛɛ ka dɔ b'i ka charge la ni mɔgɔ tɛ so kɔnɔ ka ventilo faga ni mɔgɔ tɛ minan ɲɛnama tɛ frigo kɔnɔ n'a sumayara ka ba ka frigo faga u m'a fɔ ko courant tigɛ bɛ dabila mais hali bi a bɛ ka juguya ja publicité in kɛ kun ye k'an bloquer a bɛɛ n'ala cɛ fana bɛ promo le la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a dama na a bɛ ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ ne ye ko kelen na kɔrɔsi Mali la n'i ye Mali ye retard la wallahi concurrence baliya le don parce que i hakili bɛ ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ ja mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ girin o kan hali i y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin kan n ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire Zemblain nécessaire e b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili la jigin min na Zemblain imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 230 ayi 270 awɔ parce que o la dɔw coxeur kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere 230 coxeur bɛ taa san k'a feere 270 waa joli le olu o ye dugu jumɛn Mali la yan coxeur tɛ dugu ye sa coxeur ye zone misɛnnin minnu b'u walawala k'u dahirimɛ sɔrɔ o la i da ninnu ni fɛnw na k'a fɔ ko escroc an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Sinantolanta buna gun kan farafina gun kan clubu ka ɲɔgɔn danw n'u bɛ wele compétition africaine des clubs coupe kafu ani ligue kodo Mali clubu fila sen bɛ ɲɔgɔn dan ninnu na kafu n'o ye coupe de la confédération ye AS Real de Bamako de bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa ɲina saison na saison 2002-2003 kɛnɛ kan min ye ligue africaine des clubs champion ye farafina clubu ŋanaw ka ɲɔgɔn danw saison 2002-2003 Joliba Athletic Club de bɛ yen Mali tɔgɔ la Mali club fila AS Real de Bamako ni Joliba Athletic Club u bɛɛ bɛ na u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndanw kun filananw na ka da kan kun fɔlɔw la a kelenna bɛ se sɔrɔ min ye coupe kafu ye AS Real de Bamako ta kun filanan na o bɛ 10 octobre kalo in tile 8 sibiri nata ko don stade du 26 mars la Bamako o ye tagali ye AS Real de Bamako ni Heat of Accra ka bɔ Ghana olu de bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ ligue kun kan kari nata octobre kalo in tile 9 san 2002 stade du 26 mars la Bamako tagali Joliba Athletic Club ni RC Belouizdad ka bɔ Algérie olu de bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala seli don. An balimaw ni bɛna dasigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan labɛnna Sɛki Ciro ani Senemu Keyita fɛ an ka nɛgɛ karafe juru tun bɛ an balimamuso Nasuwani bolo laseliw kɛra u ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an b'a laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ ni tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan k'an bɛɛ waati wɛrɛ